Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna Hayidara ko a bɛ Ala bolo Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Hayidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna Hayidara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Ala k'an bɛn sawaba ma. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min ye ɲinan san jira an na ka mawuludu jira an na ka na bi don in fana jira an na. باسمك الله وليس سواك أخشاه وأعلم أن لي قدرا سألقاه والصلاة والسلام على حبيب الله وآله السلام على السمي المفهم والمفهم لله السلام على القرآن الناطق قرآن الذي يعيش بقرآن الله السلام على ابن مداني وباسطة الرجل الذي أدفع فتنة من دين الله السلام على ابن علي بن أبي طالب مرشد الذي أفهم أعداء الله السلام على نور الظلام ومصادر الحقائق في زمان الباطل ووقت حرب الله السلام على الصلح والأمن قسورة المدرقين لقرآن الله من أحبك ورغب فيك أخلص نفسه من عقاب الله يا شيخي دعني أنزل على مخالفك بهسام حده كلام الله هذا جواب السائل إذ قال من أنت سني أو شيعي لا تتعب نفسك أيها السائل أنا حيدري وأنا مدني وأنا عثماني لأنه محمدي ولا إسلام بلا محمد وآله الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tarawele. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام Kante. An baden alisilamɛw ɲinan mawuludu 2015 tako filanan Tiɲɛ. an sera ka ɲininkali min sɛbɛn mɔgɔw bolo o ye ɲininkali 29 ye an nana fila sɔrɔ an ye tabali kan o kɔrɔ 31 Tiɲɛ. Tiɲɛ. Ni ala sɔnna an b'a fɔ ɲininkalikɛlaw ma k'u ma fili a kɛyɔrɔ sabula u bɛna ɲɛsin min ma a bɛ a dɔn An bɛ Ala fo Tiɲɛ. ka Ala barikada Hayidara. ka Ala waleɲuman dɔn Walahi. ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu taala alaihi wasallam Wasalim. ka sɔli a sodenkɛ sanumanw kan Tiɲɛ. ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan Hayidara. N'an bɔra yen, an b'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛn ni maakɔrɔba, minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan. Nin ye an ka laada ye, san o san an bɛ sigi nin kɛnɛ in kan. Ala barika la, dakurunya fila min mana nɔgɔya ɲininkaliw la, an b'olu jaabi. N'an bɛ min dɔn, an b'o fɔ. Hikima yɛrɛ b'a fɔ, n t'a dɔn, o yɛrɛ ye dɔnni dɔ ye. N'i ye usulu lajɛ, Abu Hanifa ta ɲininkara ɲininkali 780 na ɲɔgɔn fɛ. U ko a ye min jaabi a la, a tɛ tɛmɛ 80 kan. A ko a t'a tɔ dɔn. O tuma na, n t'a dɔn, o yɛrɛ ye dɔnni dɔ ye. N'an bɛ min dɔn, ni Ala sɔnna, an bɛn'o walawala aw ye. N'an ma min yɛrɛ dɔn, an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan, an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan. I y'a dɔn, u tɛ se ka mɔrifugulaw don ka n'u sigi tabali kɔnɔna ni dalilu dɔ t'u bolo. O tuma na, ni garibukɛnin ma min dɔn, karamɔgɔ yɛrɛw mana dɛsɛ o la, an b'u bɔ tabali kan ka dɔnnibaaw ɲini ka bila tabali kan. O tuma na, Ala k'an bɛɛ sababu ma, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye, Ala k'an sago d'an ma, Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ. Sɔli ala rasul. An bɛna sira di nabi ma, a ka tɛmɛ n'a ye na. Ayiwa, ɲininkali fɔlɔ, an balimamuso dɔ don ko ale furula cɛ dɔ de ma. Furu in si bɛ san 7 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la bi. Ala ma den nɔgɔya u ye. O la, dɔgɔtɔrɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ, k'u y'a jira k'a fɔ cɛ, olu ka dɔnni ye min jira u la, a tɛ ka den sɔrɔ ni cɛ ye. O kɔrɔ, den tɛ cɛ in jeli la. U ma k'a la fiɲɛ, cɛ in a banna furakɛli ma tuguni. Ale dun cɛ tiɲɛna, den ko bɛ ale la bi. Ko an bɛ mun, sariya bɛ mun fɔ ale ye bilasirali sira kan? Ɲininkali fɔlɔ don, mawuludu tako filanan 2015. Ala k'an bɛɛ sɔrɔ. Ayiwa, Ala k'an bɛɛ sababu ma. Komi aw yɛrɛ ye ɲininkali mɛn cogo min na, cɛ dɔ, a ye muso furu, denko gɛlɛyara. Mais dɔkitɛriw y'a jira bana in bɛ cɛ de la, nka a bɛ se ka furakɛ. Nka cɛ banna furakɛli ma. Ɔ, muso ko an bɛ mun fɔ n'ale ko a b'a furu sa pour que a ka den sɔrɔ? Bon, sariya la, furu yɛrɛ bi daminɛ ka kɛ de gɛlɛya ni hɛrɛ kan. Ni aw fila dɔ la kelen ye tɔɔrɔ sɔrɔ, kelen bɛ muɲu n'o ye, o y'o garisɛgɛ de ye. Mais sariya la, kodɔn diinɛ ye silamɛya ye. Ni sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ aw ka densɔrɔbaliya, parce que Ala ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na, sababu dɔ de b'a la. Wa Ala yɛrɛ jɛnna n'a ye an ka sababu ɲini. Ɔ, o sababu ɲini sira kan, ni dɔkitɛriw y'a ye bana bɛ cɛ de la, u ka densɔrɔ gɛlɛya sababu bɛ cɛ de la, u y'a ɲini cɛ fɛ u ka cɛ furakɛ pour que Ala ka sɔn ka den d'u ma, cɛ ma sɔn. Ni cɛ banna, muso dun hakɛ, muso dun bɛ den fɛ toujours, den bɛ Ala de bolo, parce que a bɔli nin cɛ in kunna, o kɔrɔ tɛ ko a bɛ taa di cɛ min ma ko a bɛ den sɔrɔ yen. O bɛɛ bɛ Ala ka gundo de kɔnɔ. Mais kɛnɛ kan, cɛ bana yɛrɛ furakɛli min ma, sariya bɛ muso bolo a ka bɔ furu la. O sariya b'a bolo. Cɛ furakɛla, fura ma ɲɛ, den ma sɔrɔ, sariya la muso tɛ se ka bɔ a kunna o kan. Nka cɛ de bana yɛrɛ furakɛ ma, k'a sɔrɔ dɔkitɛriw y'a sabati ka ban ko bana bɛ cɛ de la, wa a bɛ se ka furakɛ. Ni cɛ ma sɔn, sariya bɛ muso bolo a ka bɔ cɛ kunna, a ka furu cɛ wɛrɛ ma, laala a na se ka den sɔrɔ o fɛ. Ala k'i sara. Ɲininkali filanan, an balimakɛ dɔ don, olu bi farajɛ jamanaw de la yen. Papiye ko a sɔrɔ ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ. Tuma dɔ la, a bɛ taa jɔ ko fo i ka nkalon tigɛ k'i fa salen don, k'a sɔrɔ i fa ma don Mali la yan. Ɔ, olu b'o nkalon minnu tigɛ papiye nɔfɛ, o n'a ɲɔgɔnna nkalonw, yalima o bɛ fɛn kɛ olu ka baya la wa, silamɛya ka ye la? Allahu akbar. Bon, an tila n ye nin jaabi siɲɛ caman. Siga t'o la, Hayidara. Nkalon ye haramu de ye. Naam. Sariya ti nkalon daga. Tiɲɛ. Nka sariya ma yɛrɛ ɲini haramu. Aha. Allahu akbar. Hayidara. Nkalon ye haramu de ye. Tiɲɛ. Nka yɛrɛ ɲini dagalen don. Allahu akbar. Hayidara. O bɛ taa fɔ minnu ye n donna tan, n bɔra tan, pour que u ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u fɛ. Naam. Dugukolo ye Ala ta de ye. Siga tɛ nin na. Ni adamaden nana dugukolo o dugukolo kan, n'i ɲɛnikɛlama don, Naam. o y'i ka so de ye. Allahu akbar. Hayidara. Ɔ, nka ni dɔw y'i bali ko i ti sigi u fɛ, Naam. e dun mana tiɲɛni na, Naam. i nana yɛrɛ ɲini de, Tiɲɛ. balo sira kan, Naam. walima n bolila kɛlɛ ɲɛ sira kan, Ɔhɔ. walima gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ n'an bɛ dahirimɛ ɲini. Naam. Ardullahi wasi'a. Allahu akbar. Ɔ, i sigikan mana kɛ min ye o jamana kɔnɔ, Tiɲɛ. n'u ma sɔn i la, n'u bɛ sɔn kuma wɛrɛ la pour que i ka sigi, Naam. sariya la a tɛ fɔ o ma nkalon, a bɛ fɔ o ma yɛrɛ ɲini. Allahu akbar. O ni nkalon tɛ kelen ye. Naam. Hayidara. Tuma na, an ka taamaden minnu bɛ tubabu jamanaw na, Tiɲɛ. n'u bɛ sigiyɔrɔ ɲini Naam. ɲɛni sira kan, Ɔhɔ. u bɛ kuma minnu fɔ ka sigiyɔrɔ ɲini, Naam. sariya t'o sɛbɛn u kunna k'u ye nkalontigɛ ye, Tiɲɛ. parce que u dɔrɔlen don ka sigi yen. Naam. Olu de y'an ka hɛrɛ bɛɛ ndaraki ka bɔ an bolo yan. Siga t'o la. Ɔ, ni min sera k'i jija ka t'i kun don ka dɔ sɔrɔ, Naam. sariya la i halala de b'i bolo. Hayidara, siga tɛ nin na. Ala sago aw sago. Hayidara, nin faamuna, Ala k'an bɛn sawaba ma. Hayidara. Ayiwa, ɲininkali sabanan, o ye an balimamuso dɔ ye tuguni, ko cɛ dɔ b'ale fɛ. Tiɲɛ tiɲɛ na, depuis ale furula cɛ in ma, bɛnbaliya ni bɛnbaliya, ɲɔgɔn sama sama, Naam. o ma k'a la fiɲɛ ye, hali ka taa se dilanko gɛlɛya ma. O kɔni ta ye m'u ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ la. Tuma dɔ la, kalo 3 kɔnɔ, a bɛ s'ale ma siɲɛ kelen. Naam. Laban in na, a dɛsɛra fɛn la kolokoto. Ɔ, yalima a bi bɛn cɛ ye hakɛ min di ale ma, ale k'o segin cɛ ma k'i furu sa ka taa furu, sabula ale tɛ se ka kari o yɔrɔ la bi? Allahu akbar. Kante. Bon, kuma min n b'a la, n'o ye fiɲɛ ye dɔɔni, a ye bɛnbaliya min fɔ, o de ye fiɲɛ ye. Naam. Mais i furula cɛ ma, Ɔhɔ. ayiwa, cɛ bi kalo 3 n'i gɛrɛla a la siɲɛ kelen, Tiɲɛ. kalo 3 kɔnɔ gɛrɛnko kelen, Naam. a nana dɛsɛ o bɛɛ fana na. Pewu. Yala ne bɛ se ka n furu sa ka furu cɛ wɛrɛ ma, parce que ne tɛ se ka o muɲu? Naam. Sariya b'a ɲini cɛ de fɛ ko a k'a yɛrɛ furakɛ. Allahu akbar. I yɛrɛ furakɛ. Tiɲɛ. O hadu min ka jan, Naam. o ye san kelen ye. Tiɲɛ. A bɛ fɔ muso ma, fo i cɛ k'a yɛrɛ furakɛ, Ɔhɔ. i ka san kelen kɔnɔ a ye. Tiɲɛ. Ɔ, san kelen in kɔnɔ, n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ, Naam. ɛlɛ ko b'a nɔ na. Allahu akbar. Nka san kelen in kɔnɔ, a y'a yɛrɛ furakɛ, ko ma se ka ɲɛnabɔ, Naam. sariya la muso b'a yɛrɛ khiyaru la. Allahu akbar. N'a bɛ se ka muɲu hali bi, Naam. a b'i muɲu. N'a tɛ se ka muɲu, Ɔhɔ. sariya b'a bolo a ka bɔ cɛ kunna ka furu siran kosɔn, a kana jɛnɛya kɛ. Allahu akbar. Hayidara. Mais a ye kuma in ɲaami ni min ye, Tiɲɛ. ko ni cɛ ti bɛn, Ɔhɔ. o ye kuma wɛrɛ ye. Siga t'o la koyi. Hayidara. Ɔ, n'a nana o sira kan, Naam. ni furu sakun kɔni y'o ye, Ɔhɔ. o ye kuma wɛrɛ ye. Siga t'o la, Hayidara. Nka sariya bɛ furu sa ni cɛ ka dɛsɛ ye, Tiɲɛ. n'a a y'a yɛrɛ furakɛ, Naam. Ala ma lasegin k'a ye san kelen dafalen kɔnɔ, Tiɲɛ. sariya bɛ muso bolo a ka furu cɛ wɛrɛ ma. Allahu akbar. Hayidara. Tiɲɛ. Siga t'o la. Ala k'i sara. Ɲininkali naaninan, ko yalima a bi bɛn ansaruw ye u ka don kelen ta ka a kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ gindanba ye, k'o don tɔgɔ la ko baya tɔgɔla don, ko bi bɛn wa? Naam. Ayiwa, ko ansaru président bi, ale de bɛ se k'o jaabi. Naam. Ko yala a bɛ bɛn ansaruw ka don kelen da san kɔnɔ Tiɲɛ. K'o kɛ gindanba ye baya tɔgɔ la. Ayiwa, ko tari o bi bɛn wa? Bon, o la Ansaru président de bɛ se ka o jaabi. Karamɔgɔ Hayidara tɛ se ka foyi fɔ o la. Ɲininkali duurunan, k'olu fɛ yen nɔ, u bɛ mɔgɔw de bila u ka malo kan. Ɔ, malo kan sara in, o bɛ bɔ minnu bɛ malo kan, olu ka sara bɛ bɔ malo yɛrɛ de la. O la, ɲɔgɔn sansɔn min bɛ olu fɛ yen sisan, sara min bɛ di kannikɛlaw ma malo in na, ko dɔw ko forotigi de b'a jaga bɔ, ko dɔw ko a t'a jaga bɔ, k'a ɲɔgɔn sansɔn fanga bonya b'u fɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko kuma fila in na, ko jumɛn ye sababa ye sariya ka ye la? Ɔ, o masala in, n b'o di tabali kan ka taa. An balimamuso dɔ ka, an balima dɔ ka ɲininkali don. Olu fɛ yen, u bɛ malo de sɛnɛ. Ayiwa, malo komi n'i kelen tɛ se k'a kan, i bɛ baarakɛdenw de ta, a ye na n dɛmɛ ka n ka malo kan sara la. Ɔ, baarakɛden ninnu mana na i dɛmɛ ka malo kan sara la, olu ka o baarakɛ sara in bi bɔ malo de la ka di u ma. Yala o min bɛ di olu ma, jaga b'o la wa? Tari jaga t'o la de. Ɲininkali ye nin de ye. O tuma na, an y'o di fiw karamɔgɔw ma. Ayiwa, sɔɔni u k'o jaabi di an ma yanni an ka wuli. N'o ma sɔrɔ sa, o tuma na u bɛ tabali bila. Ɲininkali wɔɔrɔnan, ko mɔgɔ taar'i fɛ sa, karisa, 100 000 di yan, n ɲɛ bɛ wari sira dɔ la, n bɛ taa o ni projet monter ka na joona. Nka i ko a ma, ayiwa, ni i ka ɲinifɛn nɔgɔyara, i bɛ dɔ fara 100 000 in kan dɛ, 10 000 walima 20 000. Bi maana ale nana wari minɛ e la, ko a ɲɛ bɛ nafa sira dɔ la, a bɛ taa o kɔnɔ joona ka na, i y'a d'a ma, i ko a ma, wa n'a ɲɛna, i bɛ dɔ fara n ta kan dɛ. O dɔ fara n kan in, yalima o bɛ bɛn e waritigi in ye wa? Sariya la, nin yɔrɔ in, gɛlɛya dɔɔnin b'a la faamutigiw ni ɲɔgɔn cɛ, hasatan figutigiw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ mɔgɔ i ye nafa sɔrɔ sira dɔ ye, miliyɔn caman de don o ɲɔgɔn na. I nana waritigi yɔrɔ la k'a fɔ miliyɔn 100 di yan, n bɛna nin baara in kɛ, n'a ɲɛ, ni n tilala, n bɛna i ka wari sara. Waritigi ko problème t'a la, n bɛ miliyɔn 100 d'i ma, i bɛ t'i ka baara kɛ, nka n'i ka baara banna, n'i bɛna ni miliyɔn 100 in ye, i bɛ miliyɔn 10 d'a kan. Ko yala o bɛ bɛn wa? Bon, fiw ka ɲɔgɔn sama na, dɔw y'a jira k'a fɔ a ti bɛn ten. Ko bɛncogo min b'a la, dɔw ka ye la, o de ye waritigi bɛ wari de d'i ma, miliyɔn 100, i bɛ t'i ka baara kɛ, a bɛ bɛn a na, ni baara banna, tɔnɔ min mana sɔrɔ, o tɔnɔ tilacogo, an b'a tila nin hakɛ in na, ne bɛ fila ta, i bɛ kelen ta, walima i bɛ fila ta, ne bɛ kelen ta, ne niyɔrɔ ye nin ye, e niyɔrɔ ye nin ye. Ko a bɛ fɔ ten de ni tɔnɔ sɔrɔla. Tari m'a faamu de. Bon, mais dɔw y'a jira k'a fɔ non, tɔnɔ sɔrɔla, o ye ni maa min bɛ baara kɛ de, i ni ne tɛ baara kɛ. Ne ta ye n ka wari ye, ne ka wari bilalen bɛ jago jago sira de kan. N'i nana ko i bɛna n ka wari ta jago la, n b'a feere i ma nin da in de la. N'i bɛ se k'o kɛ, i b'o kɛ, n'i tɛ se k'o kɛ, i b'a to yen. O tuma na, sariya la, nazaru bɛ yen, ani gɔrɔkɔ juru tɛ kelen ye. Ani sariya la, mɔgɔ kamana gannen nana s'i ma, n muso dɔgɔtɔrɔso la, a k'an ka jigin, jiginni gɛlɛyara, u bɛna opérer, n nana i ka 20 000 dɔnɔ ma, i ko n'i b'a sara, i b'a kɛ 21 000 ye, sariya la, o ye haramu ye, parce que i y'i silamɛ ɲɔgɔn, i m'a dɛmɛ a ka gɛlɛya la, i ye gɛlɛya wɛrɛ fara a kan. Gɔrɔkɔ juru bɛ haramuya nin sariti ninnu de la. Mais e bɛ fɛ ka kɛ waritigi de ye, wari de b'i kun, i bɛ fɛ ka dɔ fara a kan, i nana ne ka n ta d'i ma, i ka dɔ fara i ka wari kan, ani n kamana gannen, ɲɛ gannen ser'i ma, fɛn nasɔn kelen tɛ. Fo ka fɛn ninnu jateminɛ ka ɲɛ, parce que banque ko in yɛrɛ mankan bi yan de. Dɔw y'a jira k'a fɔ banque ye haramu ye. Azaharu Mufti kumana n'o ye Azharu directeur ye, a y'a jira k'a fɔ banque foyi t'a la, i bɛ juru ta i b'u ka tɔnɔ d'a kan, ko foyi t'a la, ale y'a faamu ten. Mais karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen, fiqhu karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen, dɔnnibaa wɛrɛw bɛ yen minnu ma sɔn ale ka kuma in ma, k'a fɔ a ti daga ten abada, n'a ma ɲɛ kɔni ko a baara bɛ kɛ fo k'a kɛ de, ni tɔnɔ min sɔrɔla o tilacogo de bɛ fɔ. Nin kuma damadɔ in de b'a la, n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn bɛn ma k'a kan kalanbaa yɛrɛw ka sira kan, parce que mɔgɔw bɛ yen minnu ye banki juru daga, mɔgɔw bɛ yen minnu ma jɛn n'a ye, u nana n'a sariyaw de ye k'a fɔ fo k'a kɛ tan, fo k'a kɛ tan. Mais an b'a dɔn kɔni, ni wari bɛ karayogo sira kan, a donni ko nin bɛ fara a kan tuma dɔw la, sariyatigiw bɛ jɛn n'a ye, parce que fiqhu usulu la, olu y'a jira k'a fɔ karayogo dɔ farali karayogo kan juru sira kan k'o dagalen don. O ye jumɛn ye? Sisan ne nana ni a tɔgɔ ye di selidagaw ye, ko n bɛ selidagaw feere. E nana ne yɔrɔ la ko n ka selidaga 100 d'i ma, ko i bɛ t'o feere a ka dugu la. Aa, n ko bon, selidaga 50 50 don, nka n'a ma ɲɛ ko i bɛ 100 ta ka t'o feere a ka dugu la, o feere kun t'a ka dugu la dɔwɛrɛ i yɛrɛ ka wari sɔrɔ. O tuma na du duuru tɛ n ka selidaga sɔrɔ ni juru don, i b'a san 6 6 la. Sariya bɛɛ jɛnna ni nin ye, sɔsɔli tɛ nin na sariya ka sira kan. N bɛ karayogo d'i ma, ni juru don i bɛ nin fara a kan, jɛn bɛ n'o ye. Ɔ a mansa ni karayogo tɛ dun tuma na fo mɔgɔ nana de a bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ, dɔ farali o ka fɛn kan o bɛ haramuya. Tuma na minnu taara karayogo tasalen ye duuru duuru ye, ni warijɛ b'i bolo, nka n'i b'a ta kalosa de la, o tuma na a bɛ kɛ 6 ye walima a bɛ kɛ 7 ye. Sariya jɛnnen don n'o ye n'i b'a ta kalosa la walima n'i b'a ta tile 15 k'a sara. Nka ni jɛ b'i kun duuru, nka n'i ta ye juru ye dɔ bɛ fara a kan, sariya jɛnnen don n'o ye. O tuma na ni sariya jɛnnen don, ni sariya m'a fɔ, o tuma na n'i taara feere an ka tɔnɔ tila, fo sariya ko n'i b'a ta juru la nin bɛ fara a kan. O tuma na waritigi, an karamɔgɔ dɔw ka hakilila taara o fɛ, ni dekun nana o bɛ sara ni a hakɛ ye walima a tigi ka jan kɔ Ala kama. Nka ni dekun tɛ, fo n bɛ wari de ɲini ka kɛ waritigi ye. O tuma na n'i bɛna wari juru ta, i n'a fɔ wari ta karayogo sira kan, a bɛ n'a fɔ marchandise, a tigi ka wari b'a bolo comme banque, e bɛ taa wari ta k'i mago ɲɛ, i b'olu ta d'u ma. O tuma na olu bɛ sariya min ta, n b'a d'i ma miliyɔn 1 o miliyɔn 1, i bɛ 10 000 fara a kan. O tuma na sariya dɔw fankelen jɛn bɛ n'o ye, nka fankelen ma jɛn n'a ye. Mais ne yɛrɛ kɔni n b'a faamu cogo min na, nin fila la, a wajibiyalen tɛ e ka taa nin ka sira fɛ walima i ka taa nin ka sira fɛ. A wajibiyalen bɛ i dara min na, n'i b'o faamu nin sifaya masailu ikhtilafiyaw la, i yɛrɛ dara min na i b'o de ta. Ne dara min na, ne bɛ jɛn ni minnu y'a fɔ k'a fɔ banki wari bɛ se ka ta gɔrɔkɔ juru tɛ, ne jɛnnen bɛ n'olu ka sira ye. Ka da mun kan? Ni silamɛya, n y'a fɔ ye siɲɛ caman ye, ni silamɛya ye banki dayɛlɛ k'a fɔ an ti fɛn fara a kan, a ye na juru ta, e nana 100 000 ta san kelen, nin nana miliyɔn 10 ta san 2, bon n'a b'a sara a bɛɛ bɛna n'a ka wari jɛlen de ye, dɔrɔmɛ ti fara a kan, parce que dɔw ka yɛlɛ o ye haramu ye. N'an taara o sira kan, o tuma na an laban silamɛw banki, ne m'a ye banki bɛ se ka kɛ silamɛw bolo cogo min na, parce que an kɛn bɛ ka so ta luwanse la, o sara bɛ bɔ min? Baarakɛla minnu b'an bolo, o sara bɛ bɔ min? Papiye minnu bɛ utiliser juru donni sɛbɛnni ni a jɔsili la, k'a fɔ juru b'e la, juru t'e la, o papiye minnu bɛ sɛbɛn, o wari bɛ bɔ min? O tuma na silamɛw ka banki bɛ san joli kɛ ka se ka juru don mɔgɔw la ka baara kɛ? Jɔn de bɛ baarakɛlaw sara? O tuma na fo sariya dɔ de ka ta. Bon, sariya min bɛ yen ni u ko ko fankelen k'o de ka ɲi, n'o ye n bɛ an bɛ miliyɔn 10 d'i ma, mais n'i b'a sara, i b'a sara i bɛ taa jago kɛ, ni tɔnɔ sɔrɔla an b'a tila. O tuma na banki ta ye nin ye, e ta ye nin ye. Mais ni jagokɛla ye wari ta ka taa, n'a ko tɔnɔ ma sɔrɔ, n'a ko warikun yɛrɛ tununna dun? Ni tɔnɔ sɔrɔla, o bɛ danaya de kɔnɔ o. Mais e ma n'i ka banque dayɛlɛ ko silamɛw dama ta don, est ce que silamɛ yɛrɛ bɛɛ ye danaya mɔgɔ ye? Ayiwa, n'a fɔra taa jago kɛ, ni tɔnɔ sɔrɔla, an b'a tila. Ɛ, n'a ko tɔnɔ ma sɔrɔ, i bɛ mun fɔ? Tuma na min ye jɛlen ye, i b'a sara ni nin. Ni bɛn kɛra o kan, ne kɔni bɛ taa o sira fɛ ka tɛmɛ an ka tɔnɔ tila kan. Ala sago sago. Ayiwa, ɲininkali wolonfilanan, an bɛ an balakaw fɛ yen tuguni. An balimamuso dɔ ko ale bɛ Mali la, nka cɛ bɛ Kɔdiwari. Ale nana, a bɛ san damadɔ bɔ. Balinako la, ale y'a mɛn ko cɛ ye muso wɛrɛ ta Kɔdiwari ye. Ɔ, a dun ma kunnafoni di ale ma k'a fɔ n y'i bila walima n m'i bila. Ale kɔni b'o cogo la Mali la yan ten. K'i bɛ mun fɔ ale ye, ale ka taa o sira fɛ sariya ka ye la? Ne hakili la, ɲininkali yɔrɔ tɛ nin na kosɛbɛ o. I cɛ taara Kɔdiwari k'i to yan, o don wa? O don. Ayiwa, i y'a mɛn kɔsa in na ko a ye muso furu ye. A tɛ ka na bilen wa? A tɛ ka na bilen. A tɛ ka na bilen. Wa a dun ma ci fɔ ale ye k'a fɔ n y'i bila. Ɔ, a tɛ ka na bilen, mais a tɛ ka k'ale ka musakaw kɛ yan wa? Parce que kiiri tigɛli ma nɔgɔn o cogo la dɛ. N'a sɔrɔla cɛ taara Kɔdiwari, a ye muso furu Kɔdiwari, nka a bɛ e wele walima a bɛ sama k'i ma, a b'i balo, a b'i denw balo, a jɔn bɛ n'a ka musakaw ye, aa, sariya la, o b'a jira ko a m'i bila fɔlɔ dɛ. Ɔ, nka ni musaka tigɛra, sariya la, i yɛrɛ bɛ ci bila a ma k'a ɲininka k'a ka dalilu fɔ. Ɔ, ni dalilu ma y'a bolo, i tɛ jɔn ye, o ye hɔrɔn de ye. Mais silamɛya bɛ boli silamɛya siraw de fɛ. I tɛ se k'i yɛrɛ bɔ cɛ kunna o cogo la sariya la, silamɛya la, fo a siraw. Ɔ, mais cɛ y'i bila yɔrɔ min na, n'i bɛ yen, a jɔn bɛ n'i ka ko ye. Ɛ, n'a ye muso wɛrɛ furu Kɔdiwari, ɛ, o y'a kungo ye kɛ. Hali n'a m'e bila, a tɛ se ka muso wɛrɛ furu ye wa? A bɛ se k'o furu ye o. Mais n'a tɛna sa, o tuma na a bɛ fɔ a somɔgɔw de ye a ka na. A muso bi yan, n'a ma na, o tuma na sariya ka o danw bɛ yen, n'o dafara, i ye hɔrɔn de ye, i bɛ se ka furu cɛ wɛrɛ ma. Hali ni cɛ ma fɔ a y'i bila, n'a tɛna kɔni, ɛ, furu tɛ yen n'a tɛna kɔni. N'a tɛna, e yɛrɛ jɛn tɛ ni n tɛna min ye, parce que ni muso jɛnna ni cɛ tɛna ye, taa wari ɲini. Hali ni cɛ ye san 100 kɛ yen, ni muso ko n b'i kɔnɔ, i wari ɲini ka na, sariya la, furu bɛ yen. Mais ni cɛ taara a kunfɛ, a ti cɛ muso musaka, o gɛlɛya da ye san kelen ye o. N'o dafara, ni fɛn ma na, ci bɛ bila cɛ ma k'a fɔ a somɔgɔw ye ka date di. Ni cɛ ma na o kɔnɔ, an b'an den minɛ k'a di cɛ wɛrɛ ma. Sariya ka baara y'o de ye. Ala k'i sara. Ɲininkali seginna, k'olu fɛ yen nɔ ko a sɔsɔli bɛ yen bada, ko kɔɲɔminan ko jaga b'a la, dɔgɔ t'a la, ko dɔw fɛ yen ko n'i m'a bɔ yɛrɛ, k'u b'a fɔ k'i tɛ silamɛ ye. Musodennin kɔɲɔminan ko jaga b'a la walima jaga t'a la? Bon, muso ka kɔɲɔminɛ jaga ko, a bɛ bɔ an fɛ yan cogo min na, o ye laada ko de ye. O ni silamɛya ka jaga tɛ kelen ye. O ye laada ka baara ye, o bɛ k'an fɛ yan. N'o tɛ, ni mɔgɔ ka jaga bɛ bɔ, maa t'i ka jaga bɔ, o yɛrɛ de b'i ka jaga bɔ. Nka jaga bɛ bɔ, muso yɛrɛ t'a kalama yɛrɛ, kɔɲɔmuso yɛrɛ t'a dɔn min kɛra min ye k'o ye jaga ye. Jagatigiw de b'a d'a ma ye, minnu b'a fɔ nin ye jaga ye. U y'a tɔgɔ da jaga de la, mais est ce que jaga de don? Laada de don dɔrɔn. An ye Jɛnɛba ta minɛ, Umu yɛrɛ ta bɛ di, o dama dama de don. N'o tɛ, a jaga ko tɛ Ala ka jaga ye o, laada jaga de don. Bon, ni laada jaga don, n'a bɛn b'o de kan, anw t'o nangari. Nka Ala ka jaga kɔni tɛ, parce que saritiw bɛ Ala ka jaga de la. Jaga ka se a hakɛ ma, a ka san yɛlɛmɛ, a tigi ka tigiya la, o tuma na de jaga bɛ bɔ o tuma. Mais fɛn yɛrɛ ma d'a tigi ma fɔlɔ, a b'aw bolo ni ɲɔgɔn cɛ ye. N'aw ko a bɛ jaga bɔ o la, a bɛ se ka jaga bɔ walifɛn la cogo di? Tuma na o tɛ Ala ka jaga ye, o y'an ka laada jaga de ye. An t'a nangari ni bɛnkan don. Mais n b'a ye sisan, a bɛ ɲini ka bɔ bɛnkan na han, parce que maa caman bɛ muruti. Ɔhɔ, u ye nin bɔ na, nin kun man ka kɛ, nin dira karisa ma, o kun man ka di. U y'a nafamafɛn yɛrɛ bɛɛ ta. Sisan o mankan bɛ fan bɛɛ fɛ. Mana o ye fɛn minnu ye sariya la, adamadenya yɛrɛ la, o ka dabila, o de cɛ ka ɲi o kɛli ye. Ala sago sago. Ɲininkali kɔnɔntɔnnan, ko diinɛtigi dɔ b'olu fɛ yen nɔ. A bɛ to ka dugawu kɛ sɔgɔma ani wula fɛ. O dugawu in fatiya minɛtuma, ko denmisɛnninw caman bɛna kola la, minnu si tɛ san 18 bɔ, bi maana minnu ma balikuya quoi. Ɔ, n'u a taara dugawu don na dɔrɔn, o denmisɛnnin tɔgɔ ninnu abada u tɛ sɔn ka don silamɛya da fɛ, jango n'i ko i bɛ kuranɛkalan kɔni f'u ɲɛna k'u bɛ muruti pewu, ka muruti ka bɔ silamɛya ka irisaratu bɛɛ lajɛlen ma. Yalima k'i bɛ mun fɔ olu ansaruw ye u ka sigida la pour u bɛ se ka kisi nin diinɛtigi in ka dugawukɛ ma, denmisɛnninw ka jɛrɛ a kɔrɔ, ni u tilara u bɛ muruti silamɛya ka laɲini ma? Allahu akbar. Bon, an b'a fɔ diinɛtigi ka fisa olu ye. Naam. Parce que diinɛtigi min ka dugawu bɛ minɛ diinɛtigi wɛrɛ ta ye, o de ta ye tiɲɛ ye kɛ. Naam. N'u ye dugawu kɛ, n'a ka denmisɛnw banna Ala ko ma, a yɛrɛ tɛ dugawu kɛ u ka sɔn. Parce que olu bɛ ka min fɔ ko diinɛtigi dɔ b'u ka yɔrɔ la yen, diinɛ dɔ tigi, komi a bɛ faamu, an tɛ fɛ ka diinɛ tɔgɔ fɔ, ko diinɛtigi mana dugawu kɛ, ko denmisɛnninw bɛna a ka dugawu kɛyɔrɔ la, ko n'a tilala dugawu la dɔrɔn, o ye denmisɛnninw kunkolo yɛlɛmɛnen ye, u tɛ sɔn ala silamɛya diinɛ na bilen. Aa, n'a ye dugawu kɛ, n'o ye tiɲɛ, n'a ye dugawu kɛ n'u bɔra silamɛya diinɛ na, a yɛrɛ silamɛw ka dugawu kɛ u ka don silamɛya diinɛ na kɛ. Ɔ, n'aw ka dugawu ma minɛ, a bɛ sɔrɔ min bɛ dugawu kɛ, o ka di Ala ye ka tɛmɛ aw kan. An tɛ se ka o kɔni na. Ɛ, silamɛ bɛ se ka siran mɔgɔ dɔ ka dugawu ɲɛ ka nɛn to a yɛrɛ da? O ye kabako ye dɛ. Anw b'a fɔ ten, anw b'a fɔ min ta bɛ minɛ, a bɛ sɔrɔ o ka sɔrɔ Ala la ye. Anw b'a fɔ ten. Ɲininkali 11nan, nin ye an balimakɛ fila ye ko u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, jɛ ka baara, i n'a fɔ sɛnɛ o n'a ɲɔgɔnnaw. Mais ko ni sɛnɛkɛ suman ladonna magasin kɔnɔ bɛɛ, kɔrɔkɛma in bɛ suman bɛɛ lajɛlen kunminɛya dɔgɔkɛ in ma. Dɔgɔkɛ in muso de bɛ ka ɲininkali kɛ sisan, ko yalima k'i bɛ mun fɔ kɔrɔkɛma in ye nin cogo in la? Ale dun n'a cɛ fana ye denbayatigiw de ye, ko ale paniya kelen a t'a di ale dɔgɔkɛ ma. Yalima k'o ka ɲi wa? Ayi, an b'a fɔ kɔrɔkɛ ye ko a ka dɔɔnin di a dɔgɔnin ma, komi muso b'o kun, a ka dɔɔnin k'u yɛrɛ kun, hali n'u b'o kɛ basijalanw ye, u na to k'o dun. An b'o fɔ kɔrɔkɛ ye ko a ka sabali. A faamuna. Ɲininkali 12nan, ko yalima mɔgɔw ka jaga bi bɔ cogo di? Misali la sisan, suman, bagan jaga. Ayiwa, sariya bɛ min fɔ fara ɲɔgɔn kan jaga la, n'a sɔrɔla musaka ye kelen ye, nin yɔrɔ bɛ kɛ ka nin yɔrɔ dafa k'a jaga bɔ, n'a sɔrɔla musaka ye kelen ye du kɔnɔ. Nka ni musaka tɛ kelen ye, ni min ka hakɛ ma se jaga ma, sariya la jaga tɛ wajibiya o kan. Nka n'a sɔrɔla e n'i fa ka misiw fara bɛ ɲɔgɔn kan, baganw fara bɛ ɲɔgɔn kan, e ta ye 5 ye, i fa ta ye 20 ye, walima e ta ye 10 ye, i fa ta ye 30 ye, sariya la n'u farala ɲɔgɔn kan, u bɛ se jaga ma. Nka n'u bɔra ɲɔgɔn na, u tɛ jaga bɔ. Sariya la u faralen ɲɔgɔn kan, jaga bɛ bɔ n'a sɔrɔla a ka musaka ye kelen ye. Nka ni musaka tɛ kelen ye, sariya b'a tila, ni min ta sera a ma, o b'a ta bɔ. Voilà. Bon, kuma dɔw la fana, k'a fara ɲɔgɔn kan tari a na kɛ da dɔ ye, a na jaga fitininin bɔ, walima k'a bɔ ɲɔgɔn na pour que a kana jaga bɔ, sariya b'o fana haramu, parce que Ala bɛ aw ŋaniya dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Ala k'i sara, Hayidara. Ayiwa, ɲininkali 14nan, arajulu, nin ye cɛ dɔ ye ko ale muso ye kɔnɔ ta, ka ale y'a sɔrɔ ale taara tunga kɔnɔ. Ɔ, ale nalen, ale ko tiɲɛ tiɲɛ na, i ye n janfa, o tuma ne b'i furu sa. Cɛ somɔgɔw ko pɛtu k'a tɛ muso in bila. Den de bɛ kɛnɛkiri kɛ sisan. Yalima n'ale ye a muso bila nin kan, ale bɛ danga sɔrɔ bangebaaw ka côté, walima a tɛ danga sɔrɔ, k'a sɔrɔ ale muso ye den sɔrɔ k'ale to tunga la? Muso ye den de sɔrɔ k'ale to tunga fɛ. Ale nana ko muso bila. K'a sɔrɔ a b'a ka so ye. Sariya la a muso de don. A man k'a bila. Nka sariyatigiw b'a fɔ ten de, sariyatigiw b'a fɔ ten de. A bɛ sɔrɔ a kɔnɔma de kun don yann'ale ka taa. Kosɛbɛ, kɔnɔ dɔw ka suma, kɔnɔ dɔw bɛ taa fɔ san 4 na. Siga t'o la, Hayidara. Kɔnɔ dɔw bɛ taa san 3 la, dɔw bɛ taa san 2 la. Naam. Allahu akbar. O la, i ye muso bila yɔrɔ min na, Naam. Cɛ y'a muso furu k'a bila yɔrɔ min na, Naam. N'a nana sɔrɔ yen, Tiɲɛ. A ye den min sɔrɔ yen, Ɔhɔ. O ye cɛ den de ye. Allahu akbar, Hayidara. Hayidara. الولد للفراش. Naam. ولا أخ الرجل. Cɛ den de don. Naam. Hali n'a nana sɔrɔ tubabu de don, Ɔhɔ. Sariya la, a den de don. Hayidara. Ne faamuna. A ta a sariya, c'est à dire ale yɛrɛ ka ban n'a yɛrɛ ma, o y'a a ka ko ye, mais sariya t'a bolo min bɛ se k'a to a bɛ se ka muso bila n'o sariya ye. Allahu akbar. Ne faamuna. Parce que sariya b'a dɔn ko kɔnɔ bɛ mɛn kuma dɔw la. Naam. Imam Malik, Naam. N'i ye usulu lajɔ, a fɔra Imam Malik ye san 3 de kɛ Naam. a ba dɛbɛ la ka sɔrɔ a ma bange. Allahu akbar. Dɔw ko san 4. Naam. Sigai. O la, a kumaw ka ca. Naam. Nka sariya bɛ min ta dɔrɔn, Ɔhɔ. Den ye furu den de ye. Tiɲɛ. Furu den ye cɛ den ye. Naam. Allahu akbar. Ni muso y'a sɔrɔ k'a to cɛ ka bila yɔrɔ la, Naam. A sariti y'o de ye. Allah. Allahu akbar. Ne taatɔ n y'i bila n ba kɛrɛfɛ yan. Naam. N ye san 1 kɛ yen. Tiɲɛ. San 2nan na, n nana sɔrɔ i jiginnen don. Naam. Sariya la, n bɔra k'i to yɔrɔ min na, ni n nan'i sɔrɔ yen, Ɔhɔ. den ye cɛ ta de ye. Allahu akbar. Hayidara. Mais n y'i bila n ba kɛrɛfɛ ka taa taama na, yanni n ka na, n y'a mɛn ko i yɛlɛmɛna a ka so. Naam. Aa, n'i ye den min sɔrɔ yen, ni cɛ ko a den tɛ, o la nazaru b'o la. Allahu akbar. Parce que i kun t'i cɛ fɛ yen. Tiɲɛ. Siga tɛ nin na. Sariya ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ. Naam. Sariya t'i lebu fɛ Naam. tulonkɛ sira kan. Tiɲɛ. Sariya ti tulon fɛ fiyewu. Naam. Wa a ti fɛ tulonkɛ ka nasabaya ni silamɛ ye fiyewu. Allahu akbar. Hayidara. O de la, kira ko, kisi nɛɛma b'a ma, Amin. ko den ye furu ta ye, Naam. ko dangaden min minɛna, k'o bɛ farala kɛr'u k'a kun ji de. Naam. Allahu akbar. O kɔrɔ ye, i y'a a fɔra i muso ni walicɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, Ɔhɔ. e bɛ voyage yɔrɔ la. Naam. Yanni i ka na, i y'a sɔrɔ a ye den sɔrɔ o cɛ in fɛ. Tiɲɛ. Sariya ko den ye muso cɛ ta ye. Naam. Ani min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, o bɛ minɛ de k'a fara la kɛr'u k'a fa. Allahu akbar. A ma nɔgɔn dɛ. Ah, siga tɛ nin na. Aha, nin ye kira ka kuma de ye, sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Ah. Siga tɛ nin na. Aha, ɛ, fo ka taa se degré la, dɔw ye kira ɲininka, kisi nɛɛma b'a ma, ko Naam. n'i nana cɛ sɔrɔ i muso ka so, Naam. ko i ka kan ka mun k'a la? Kira ko foyi. Allahu akbar. A ko n'i nan'u sɔrɔ ɲɔgɔn na don? Kira ko foyi. A ko walahi, ne b'a kun jigin. Hayidara. Kira murutira a bolo, a ko ne bɛ Ala ka diinɛ dɔn ka tɛmɛ e kan, ne bɛ siran Ala ɲɛ, wa ne bɛ keleya ka tɛmɛ e kan. Naam. Allahu akbar. Sariya bɛ boli a boli siraw de fɛ. Naam, naam. Ko n'i y'o ye, i bɛ taa seerew de ɲini. Tiɲɛ. O seere bɛ bɔ min? Naam. Ɛ, so yelen, e bɛn'o sɔrɔ yen bilen wa? Mais i ye sariya ye. Naam. Silamɛya tɛ silamɛ lebuli fɛ Wallahi, fiyewu. wallahi, wallahi. Hayidara. Ala tɛ a fɛ fiyewu an ka ɲɔgɔn lebu. Tiɲɛ. A ti ja Ala ye fiyewu Naam. mumini k'i labɛn Ɔhɔ. a mumini ɲɔgɔn lebuli kama, Allahu akbar. khasatan jɛnɛya sira kan. Naam. Tɛmɛ ni kan. Fɛn ɲuman tɛ. Tiɲɛ. Hayidara, Ala k'i mɛn an kɔrɔ. O de la, kuranɛ y'a fɔ ka bari u keru ni jɛnɛya ye. Naam. Kɛbayira dɔ don, jurumu dɔw fana min ti yafa. Allahu akbar. Aha, el ghafilat, Naam. minnu ti foyi kalama, ka galo da la walima k'a tɔgɔma ko nin ye jɛnɛyakɛla yɛrɛ ye, Naam. ka sɔrɔ i m'a ye i n'a ma kɛ. Ɔhɔ. Ko a bɛ san 70 de alabato tiɲɛ. Subhanallah. Jɛnɛya yɔrɔ ka gɛlɛn sariya bolo dɛ. A b'a janto a yɛrɛ la. Den ye furu ta ye. So bɛ kunji de sariya fɛ ni gabakuru ye. Nka a tɛ fɔ cɛ k'a kunji, a bɛ fɔ ko sariya de b'a fara la kero. Ko nɔgɔn tɛ an kɛ. Jɛnɛya, silamɛya tɛ jɛnɛya fɛ. A man di Ala ye, a man di diinɛ ye, wa danbe yɛrɛ t'a fɛ, danbe ɲuman si t'a fɛ. Tuma na o la Ala ma sɔn fiyewu i ka i silamɛ ɲɔgɔn lebu ni jɛnɛya ye, a man ɲi. Wa maa o maa ka baara don, kira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam, n'i ye maa o maa lebu ni jɛnɛya ye, Ala t'i fa fo a k'i malo diɲɛ na yan ka se lahara ma. Nka o kɔrɔ tɛ fana ka tiɲɛnikɛla to yen dɛ, o tere bɛ don a da fo a k'o yɔrɔ faamu. A kɔrɔ tɛ ka courage di tiɲɛnikɛla ma dɛ, la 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 la, a kɔrɔ ye mɔgɔ min tiɲɛna, a b'a yɛrɛ dogo yɔrɔ ɲini, sitanɛ sera a la ko e kana hayibu. Ani maalankolon tɛ kelen ayi i bɛ bere yɛrɛ ta maalankolon fɛ n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. O tuma na den an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko a n'a bangebaaw ka mankan, bangebaaw ko a kana muso furu sa, a kana furu sa. Ko in ka ca koyi. E yɛrɛ tun bɛ wɔyasi la yen. Ayiwa, Ala de b'a ɲɛ dɔn dɛ. Ɲininkali ka ani duurunan, yalima k'a bɛ bɛn i ka muso ta ka sɔrɔ i ma a sɛgɛsɛgɛ sida nasira kan? Ayiwa, an balimakɛ ka ɲininkali ko yala a bɛ bɛn i ka muso ta ka sɔrɔ i ma sɛgɛsɛgɛ sida nasira kan wa? Aa, ne b'a fɔ n ko bi ayi, bi ayi, o tɛ bɛn, bi o tɛ bɛn, parce que danbe tiɲɛna ka se degré min ma, ani an yɛrɛ jɛnna ni tiɲɛni ye ka se degré min na, sariya la a bɛ bɛn i ka muso ta ka sɔrɔ i ma sida sɛgɛsɛgɛ, o tɛ dɛ. Sariya yɛrɛ de b'a wajibiya i kan ko i k'a sɛgɛsɛgɛ. Mun na? A fɔlɔ i yɛrɛ ni ye, n'i mago t'i ni na, o y'i kunko ye. Nka n'a sɔrɔla waliden wɛrɛ b'i fɛ so kɔnɔ yen, yanni nin ka don, a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, a ka sɔrɔ ka don. Yanni i ka taa sidatɔ dɔ faga ta, o ka na i ka sidantanw faga i ka so. O tuma na a sɛgɛsɛgɛ kɛnɛma ye fɔlɔ, a ka sɔrɔ ka furu kɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi, sariya b'o de ɲini an fɛ jagoya yɛrɛ la. Mais an yɛrɛ de sera n'an yɛrɛ ye o dankan na. Mais o sɛgɛsɛgɛli bɛ sariya bolo a mɛnna dɛ, hali n'a tɛ sida ko kuma fɔ. Sariya la, n'i taara muso ɲini mɔgɔw fɛ, muso min ma deli ka furu, an b'a fɔ ko npogotigi, ka taa wari sara, npogotigi dir'i ma, i n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na kɔɲɔ, i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ. Sariya ko kana i ta caya, wuli furuboloma wele k'a d'a ma, ko taa d'a somɔgɔw ma k'u ka n ka wari di. Sariya la, i ka nafolo jɛlen bɛ segin i ma, parce que a bɛnna min kan, i y'a sɔrɔ o tɛ. Ɔ, o tuma na nin dun tɛ sɔn o ma k'a fɔ an gɛrɛlen kɔ ɲɔgɔn na k'a dɔn ni sida b'a la, o b'a sɔrɔ a ye yɛrɛ minɛ sa. O tuma na ni sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ b'a la, a b'a sɛgɛsɛgɛ ye, hakilima bɛ baara kɛ ten dɛ. Nka ale kelen tɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ, i b'a fɔ i muso de ye, ayiwa, ne kɔni bɛ fɛ k'i furu, bɛn kɛra ko bɛɛ la, ko nɔgɔyara. Tuma na min n'i ta, e ni ne, an fila bɛɛ bɛ taa sida test kɛ. E b'a kɛ, ne yɛrɛ b'a kɛ, wa a bɛɛ bɛ taa di dɔgɔtɔrɔ ma, dɔgɔtɔrɔ b'a fila bɛɛ kɛ o yɔrɔ la yen. Ɔ, dɔgɔtɔrɔw b'a jaabi di cogo min na, olu b'o ɲɛdɔn. Ɔ, nka a fila bɛɛ de ta bɛ kɛ dɛ. K'a fɔ i bɛ muso ta ka t'o ta kɛ tɛ dɛ, a bɛɛ de b'a kɛ. Muso yɛrɛ k'a dɔn n bɛna furu cɛ min ma, fɛn t'a la. Cɛ k'a dɔn n bɛna muso min furu, fɛn t'a la. An kɛ o bɛ bɛn, o bɛ wajibiya dɛ. An b'o waati la sisan. Aha. Naam. Ɲininkali 16nan, an balimakɛ k'olu ka yɔrɔ la, ko ni i fa ni ba u ka furu a ma se ka taa ɲɛfɛ, kɔrɔ furu sara, ba taara furu cɛ wɛrɛ fɛ yen, kɔfɛ den nana balikuya, den in jɔra furu kan, ale yɛrɛ bɛna muso furu a yɛrɛ ye sisan, den de bɛ muruti ko tiɲɛ tiɲɛ na ka ne ba to kɔfɛ tan, ne yɛrɛ sera muso furu ye, ne b'a fɛ ka taa n ba nɔfɛ, a kana y'a mɛn ɲininka n fa ka du kɔnɔ. Ɔ ko n'a y'a sɔrɔ ba bɛ cɛ kura in ka furu la yen, ko den de bɛ wuli k'i jɔ ka moyen bɛɛ kɛ fo ka ba furu sa ka bɔ cɛ filanan in kun ye ka na n'a ye a fa fɛ yen, n'o ye cɛkɔrɔ ye. Yalima k'o bɛ bɛn walima o tɛ bɛn? Bon, o ti bɛn, parce que n'a bɔra e fa kunna ka ban ka taa furu cɛ wɛrɛ ma, ayiwa, i da bɛɛ ye i k'a duga ɲini, i bɛ se ka min k'a ye, i b'o k'a ye. Nka k'a bɔ a cɛ kunna ka n'a di i fa ma, sariya tɛ sɔn o ma, bɛncogo si t'o la, bɛncogo t'o la. N'a sɔrɔla kɔni i fa de y'a furu sa, a taara furu cɛ wɛrɛ ma, a sariya la k'a jagoya bɔ o cɛ kunna ka n'a segin i fa ma, sariya la o ti ɲɛ dɛ, o ye janfa ye silamɛya la, o ti bɛn. Hayidara, Ala k'i sara. Ɲininkali 17nan, ko yalima ni mɔgɔ min ye yuguyugu san, i taara bɔ dolari kan o yuguyugu in kɔnɔ yen, yalima ko i bɛ taa di balontigi ma walima e min y'a san, e de ta don? A i bɛ taa Ameriki de ka taa kurusitigi ɲini. Eh, Saman, Saman. Ayiwa, a yɛrɛ ye nin kuma in mɛn. Ɛ i ye yuguyugu san, i taara dolari sɔrɔ o kɔnɔ. Ɛ o ko i bɛ taa di yuguyugutigi ma wa e min y'a san? Ɛ yuguyugutigi de y'a dilan, n k'o fana y'a san de ye. Ɔ n'a ma ɲɛ, a tigi kɔni bɛ ɲini, a bɛ taa Ameriki de san ka taa kurusi jira mɔgɔw la, n'a kɛra maa min ta ye. Ɔ ni ni o se t'i ye yɛrɛ, e t'i ka dolari dun i k'i da de. Walayi. O tɛna kɛ Ala ka sɔn ye. Ala k'an bɛn sawaba ma. Ne o ye Ala ka sɔn ye. A b'i n'a fɔ ni maa min ye dugukolo san, i kɔlɔn sen dɔ, i taara bɔ sanu ni jaman k'a kɔnɔ ye, a dugukolotigi t'i wele o la dɛ. Ayi. Ayiwa. Ala k'an bɛn sawaba ma. Hayidara, ɲininkali 18nan, an balimakɛ dɔ k'ale tun ye laturudala de ye. Ɔ ale tun ye layidu di Ala ma k'a fɔ sisan kɔni n bɔra la pewu, nka kɔsa in na ale seginna layidu laturuda in ma tuguni. Ale de tun ye layidu di Ala ma. Ɔ yalima o layidu in kɔlɔ o tɛna ale sɔrɔ lahara walima mun don? Aa o b'a sɔrɔ dɛ, parce que layidu mana janfa yɔrɔ o yɔrɔ, ko b'o kɔfɛ. Ale bɛ laturu buguri da. Ayiwa, limaniya y'a sɔrɔ, a ko Ala, n ye bugurida dabila, n t'a kɛ kun. Ayiwa, n'a tilala ka segin bugurida ma, a b'i n'a fɔ a ye layidu min ta Ala ye, a y'o janfa dɛ. Mana a bɛ Ala yafa deli ka tila k'a lajɛ kun ka bɔ bugurida in na. Ɔ n'a ye Ala yafa deli ka bɔ a la, ayiwa, Ala ye yafa masa de ye. Ɔ nka k'a to hali bi a bolo ŋɔni in bɛ k'a tiiri, aa layidu bɛ ka tiɲɛ don o don dɛ, a k'a bolo b'o la ten sa. I muso ma baasi ye, nka kuma o kuma a kuma kuntan fɔ i muso ma, aa i man k'o kɛ dɛ. N'i ye kura ta, o y'i ka ko ye, nka kɔrɔlen in fana, n'i m'i janto o la, lahara Ala b'i minɛ dɛ. O ye wulibali ye dɛ. N b'a fɔ don o don ansaru jamiya bɛɛ ye, muso ni muso tɔɲɔn'i ka so, hɛrɛ ti don, siga t'a la fiyewu. Walahi, maa o maa y'i tugu k'i muso tɔɲɔ, Ala b'i kumaniya ka hɛrɛ ma. Muso ye kalifa de ye. E y'a b'u ka so ka na n'a y'i ka so, ko fila de don: a ka baara kɛ, a bɛɛ bɛ lafiya. Ni a ti ɲɛ a ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ, a k'a dabila. Mais n'i y'a tɔɲɔ, i b'a ye dɛ, i b'a ye diɲɛ na yan, i b'a ye lahara. O de la maa caman bɛ kule gɛlɛya bɛ n na, n ye Ala wele, nin kɛra tan, a si ma ɲɛ. Bon, kow ka misɛn de. E bɛ taa jateminɛba dɔ de kɛ, u ye n dabali dɛ. I yɛrɛ kɛn bɛ k'i yɛrɛ dabali. Muso tɔɲɔlen b'e bolo, dɔ sago bɛ ka kɛ, dɔ ni ɲɛji don. Ɛ, Ala ɲɛ b'o la, se bɛ Ala min ye. Ɛ, n'Ala ye garisɛgɛ nagasi o la, mori bɛ se k'o fɔ ni o de ka ca la. O ka ca la dɛ, o ka ca la dɛ. Muso dɔw bɛ dan sago, ça c'est sûr, mais e min ka maradenw don, i ka kan ka bɛɛ mara komi Ala y'a f'i ye cogo min na. N ye kanu ko fɔ, kanu o bɛ dusukun de la, jɔn se t'o la. Ala kira sɔrɔ salam, musow tun b'a kunna, a ka ca, mais n'a ye fɛn sɔrɔ, ni mɔgɔw nana fɛn d'a ma, walima n'Ala y'a garisɛgɛ fɛn min na, a b'a tila a musow ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ kɛ kelen ye. N'a y'a bɛɛ tila, a b'a fɔ: Ala, nin ye ne ka tilali ye, n bɛ se nin de la. Ɔ, nka n tɛ se min na, Ala, o yafa n ye. O kɔrɔ ye, ni muso naani b'i kun, taafe naani nana d'i ma, a bɛɛ valeur ye kelen. I y'a taafe naani da ko muso, a ye na kelen kelen ta. E bɛ se min na, o y'o de ye. Ɔ, nka u kɛtɔ k'a ta, dɔ b'u la ye, o ka di e ye kosɛbɛ. O tuma na ko se bɛ min na, k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛɲɛ. Nka ne se tɛ min na, n bɛ min kanu ka tɛmɛ tɔ kelen kan, Ala, se t'o la, yafa n ma. Mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kanu, o ye dusukun ka baara ye, mais i t'a da i kunna, i t'a da i kunna, i t'a da i kunna. Tuma na, fo a k'a janto nin yɔrɔ in de la. Ne bɛ nin fɛ, o ye dusukun de ye, mais mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn fɛ, hali i t'i sunɔgɔ ka sɔrɔ i ma o da i kun, i yebaw k'o dɔn. A b'a janto nin na dɛ. Muso ko tɛ tulonkɛ ko ye dɛ. Ni muso tɔɲɔn'i ka so, balawu caman b'a la dɛ, balawu caman b'a la dɛ, parce que mɔgɔ lafulenw de don, se foyi t'u ye. E ye den naani, den duuru sɔrɔ a fɛ sisan, e taa n bɛ produit muna dɔ ta. Bon, i ye naani duuru sɔrɔ nin fɛ, n'a a ko a bɛ kuma, taa ka so, taa furu cɛ wɛrɛ ma. Cɛ wɛrɛ jumɛn b'a fɛ bilen? Jɔnni bɛ ka den duuru in d'a nɔfɛ? Tuma i yɛrɛ y'a dɔn ka ban, a bɛ kaso de la. Tuma na, o tɔɲɔli modèle, o bɛ du ci de. Bilahi, a y'a janto o la dɛ. Muso tɔɲɔnen don yɔrɔ o yɔrɔ, hɛrɛ tɛ yen. N ye nin fɔ ansaruw ye siɲɛ caman: a y'a janto a ka mara la. Kanu, o b'i ni Ala de cɛ, mais laadiriya, o y'i yɛrɛ kun ka baara ye. Dɔ sago bɛ ka k'a ye, dɔ ni sɔnja don. Ɛ, ni se bɛ yen, setigi bɛ yen, o ye Ala ye. N'i ye waliden tɔɲɔ, Ala t'a to i la dɛ. N b'o fɔ ye dɛ. Wa o de bɛ fan caman fɛ, musow bɛ kasi de, u b'u ɲɛji de la. Dɔw ta ye tiɲɛ ye, dɔw ta tɛ tiɲɛ ye, nka tiɲɛma, a tigi b'a ye dɛ. Wulibali don dɛ. N bɛ nin min ta ni ka segin, n'u jantola la, u b'a ye. Walahi, Ala ti lafulen tɔɲɔli fɛ fiyewu. O de la, kira sɔrɔla sala, a bɔnna belebele fɛn o fɛn tɛmɛna, a bɛɛ satɔ ka wasiyu bɛɛ kɔnɔna na, u b'a fɔ: kana sa, kana maa si tɔɲɔ, i bɛ se min na. Kira somɔgɔw ye nin di tiɲɛ de ye, kɛbiri ani kɛbiri, k'a fɔ kana maa si tɔɲɔ n'i bɛ s'a la. O ka ko Ala ye kojugu. N'i y'a k'i ɲɔgɔn na, a b'a bɔ ɲɔgɔn na, nka se foyi tɛ min y'a ɲɛji kɔ, o dɛmɛ b'a ye Ala de ye. Tɔɲɔli man ɲi. Naam. Ɲininkali 20nan, nin ye an balima zɛrɛ sɛrɛnnaw ye. A ɲininkali kelen fana la, kɔɔritigiw fana nana n'a ye ko yalima ko jaga bɛ zɛrɛ la walima kɔɔri? Ko karamɔgɔ dɔw ko ko jaga b'a la, dɔw ko jaga tɛ a la. Kɔɔri ani zɛrɛ, ko yala ko jaga b'u la? Bon, a kuma ka ca, masala min don, khilafiyaw don, mais a ti ɲɛ fana. C'est à dire, ko dɔw de, fɛn dɔw de bɛ sariya kɔnɔ, a wajibiyalen bɛ de karamɔgɔw ka sigi fɛn dɔ ka ye, ala ka ijtimaiya dɔ ka ye karamɔgɔ dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko dɔw b'u ka jamanaw kɔnɔ, u ka se ka sigi ka hakili di ɲɔgɔn ma, ka se ka ɲɔgɔn bila a baaraw kɛcogo kan, ka sɔrɔ k'o kunnafoni di silamɛw ma. Figutigiw min kɛra u tile la, u kumana olu kan. U danna yen. Mais min ma k'u ɲɛna ani minnu tile ma bɛn, o ni dɔnnibaa minnu tile bɛnna, o dɔnnibaaw de ka kan ka sigi ka kuma, ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakili la baara ninnu dɔw kɛcogo la. Kɔɔri, k'a fɔ jaga ti kɔɔri la, masabu Imam Maliki ka masabu la, a b'a la k'a fɔ jaga ti kɔɔri la, parce que an y'o fɔ ka kɔrɔ. O y'a sɔrɔ kɔɔri min bɛ sɛnɛ olu fɛ yen, a tɛ kɛ foyi ye juru kɔ ka finiw kala ani ka wolow kala, o dama kun don. Mais anw fɛ yan, kɔɔri ye nafolo de ye, miliyariw de ye, miliyɔn caman de ye kɔɔri ye yan. O ma kɛ Imam Maliki ɲɛna, a t'o kalama. Ɔ, n'i ko ko jaga tɛ kɔɔri la, ko Alimami Maliki ko ten, jaga tɛ Alimami Maliki ka kɔɔri de la, parce que ale ye kɔɔri min ye, ale b'o de kalama. Mais kɔɔri min b'anw fɛ yan bi, ale t'o kalama. O tuma na, nin fɛnw, a bɛ fɔ ninnu de ma ko filɛli fɛnw. Karamɔgɔ dɔ tɛ se k'i sigi ten ko a bɛ jalatigɛ k'a la. Karamɔgɔw bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de ka ɲɔgɔn hakili. Jaga bɛ kɔɔri la, a ka kan ka bɔ cogo di? A bɔcogo ye jumɛn? Ni aw ka ifitaw, ni Ala y'aw dɛmɛ ni hakili min ye, kiyasiw kɔfɛ, jateminɛw kɔfɛ, asariw ladegeli kɔfɛ, a b'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka mɔgɔw ladɔnniya ko a ka kan ka kɛ tan. Dɔw b'a k'ali sini ko jaga tɛ kɔɔri la. Jaga b'a la. Sisan ɲininkali bɛ min na, a jaga bɛ bɔ cogo di? Jaga b'anw ka kɔɔri la. Don dɔ la, an delila ka baro k'a kan Gaku fɛ yen. An ka dɔnnibaa caman kun bɛ a don. A caman ka bɛnkan kɛra min ye, ni kɔɔri feerela, a nafolo sɔrɔ don i bolo, i bɛ o nafolo in jaga bɔ. Dɔw ko la ko kɔɔri musakaw bɛ k'a la, kɔɔri faalanw bɛ k'a la, o nafolo bɛ yen. U ye baara caman caman fɔ k'o bɛɛ bɛ kɔɔri la. Ko tuma na, olu b'a ye cogo min na, a ka bɔ kɔɔri yɛrɛ la, n'a tigɛra k'a fara ɲɔgɔn kan k'a jɛrɛ, a ka suma i n'a fɔ jaga tɔw bɛ suma cogo min na. Mais arijaw kɛra min ye, an caman n taara min fɛ, o de ye ko ka n'i y'a wari minɛ k'a jaga bɔ. Mais jumɛn de ye tiɲɛ ye? Alahu alam, Ala de b'a dɔn min ye tiɲɛ. Mais jaga kɔni b'a la, siga t'a la fiyewu, sabu nafolo don. Ɔ, zɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw, a fɔra jaga t'o la, parce que o ye jimafɛnw ye, u bɛ tiɲɛ. Nka an fɛ yan, dɔɔnin bɛ sɔrɔ zɛrɛ yɛrɛ la koyi. A fana kɛra wari ye, parce que an yɛrɛ ka yɔrɔ la, ni bi tɛ, anw ka dugu kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu sɔgɔmada kelen u bɛ miliyɔn 2 feere zɛrɛ la, sɔgɔmada kelen. Remorque bɛ taa jɔ, u b'a tigɛ k'a feere k'a charger, sɔgɔmada kelen 2 millions. Han, ɔ, zɛrɛ min bɛ dun, n'an sera o kuma ma, o médaille bɛ anw bolo. Mali bɛɛ, Mali bɛɛ ka zɛrɛ dunda don Mali kɔnɔ yan, a sɛnɛnanw de ka dugukolo kan, anw ka dugu la, Tamani. Mɔgɔ fɔlɔ min nana n'a ye, Libanais de don, ko Tedros. Tedros de bɔra n'a ye Liban ka n'a sɛnɛ anw fɛ yen. A selen, mɔgɔw y'a lajɛ, u y'a sɔrɔ a ka di, nka a sinsinra anw minnu fɛ yen, anw fana bɛ taa san maa wɛrɛw de fɛ bi, parce que a bɛ n'a fɔ o fɛn de don, a bɛ to ka ban dugukolow la, a bɛ sɔn yɔrɔ dɔw la. Sinon zɛrɛ min bɛ dun, bilenman in, bilenman in kɔni, Mali ta, o sinsinra Tamani, Libanais dɔ fɛ ko Tedros. O fɔ i fɔ yɔrɔ bɛɛ, o diplôme dira a ma depuis Modibo Keyita tile la, nka a nana jidi ka bange Musa Tarawele ka waati de la. Aha. Ɔ nka ninnu ye masala minnu ye khilafiyaw fo sigi ka kɛ k'u lajɛ de, u jaabi man di kuma na tan ten, dɔnni kumaw de don, a bɛ hakiliw falen, o de t'anw fɛ yan. Anw sigi bɛ dɔrɔn ni min nana ko alimami Maliki ko di, ouais mais alimami Maliki tun tɛ kira ye o, ale fana cɛsirila de ka baara dɔw kɛ. O tuma na o diinɛ kelen in de bɛ ka taa, diɲɛ bɛ ka yɛlɛmɛ, ko kuraw bɛ ka na. Ɔ fo karamɔgɔ ɲɛnamaw de ka sɔrɔ minnu bɛ Ala fɛ, u kalannen don fana, u b'a dɔn. Figu dɔnnabaw b'an fɛ yan, usulu dɔnnaw bɛ yan, u caman bɛ yan. N'u farala ɲɔgɔn kan, nin masala ninnu u bɛ se ka bɔda ɲini an y'a bɛɛ la. Mais munna tɛ se ka kɛ hasidiya, n t'i fɛ, n tɛ maa wɛrɛ ka bonya yɛrɛ kɔni, o dama de don. N'o tɛ, bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ de don. N'i taara dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔw tɛ nin ye wa? Bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don. E bɛ dɔgɔtɔrɔ min dɔn, n'e taara ko dɔgɔtɔrɔ nana, a b'i dɔn, i b'a dɔn, i ka mɔgɔ don. Mais ni e nana ko n kunbere b'i dimi, mais o dɔgɔtɔrɔ in ye kɔnɔ furakɛla de ye, a bɛ sin k'i ta ka di a yɛrɛ bɔɲɔgɔnko dɔ ma min bɛ senkuru furakɛ, gɛlɛya foyi t'o la. Ɔ mais ni e ka mɔgɔ ye senkuru furakɛla ye, e nana ko i kɔnɔ b'i dimi, o senkuru furakɛla in t'i kɔnɔ furakɛ, o o fana b'i ta ka d'a ka mɔgɔ de ma min bɛ kɔnɔ ko ɲɛdɔn. Bon, dɔnni de sigi sigilen don tan. Mais dɔw ko non, ne tɛ maa si ta d'a ma, ne de b'a bɛɛ fɔ. Dɔnni n'a sera hakɛ dɔ la, bɛɛ ka bonya bɛ d'i ma. Nahawu dɔnnaw bɛ yen, sɔrɔfutigiw bɛ yen, ayiwa a tila tila tilalen de don, bɛɛ n'i ka faculté de don. Nin ɲɔgɔnna ka kan ka ye silamɛ duguba, silamɛ jamanaba bɛɛ la, mais o t'anw fɛ yan. Ne karamɔgɔ ko ta wa, ne b'o kan wa, ne mago tɛ maa wɛrɛ ta la, a banna. O de ye diinɛ tiɲɛ. N'o tɛ, hali so luwanse ta, jaga b'a la. Ka so k'i bolo, luwanse o b'a kɔnɔ, a jaga bi bɔ. Ka terrain sannen k'i bolo, a b'i bolo, i bɛna a feere, jaga b'a la. Ka duurunin to i bolo min bɛ mɔgɔw ta, a b'a fɔ cogo di, sotarama, jaga b'a la. Alors moteur kuru min bɛ ji kan ka mɔgɔw don a kɔnɔ ka voyager, jaga b'a la. Alors mais anw fɛ yan, nin si ɲininkali tɛ kɛ. Ala ka hakɛ b'a bɛɛ la fana, a dafalen. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo, sisan b'a sɔrɔ a tun banna. Hayidara ko a bɛ Ala bolo. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ, mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna. Minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Hayidara, e